san kalo 4 na kira bɔli Maka ka taa Madina sanji 1440 ani sanji 7 o kalo 4 na Mali ka jate an bɛ tile 22 o ye bi ye tubabu kalo an bɛ 10e mois na dɔw ko mois de octobre bi y'ale tile 15 ye o tɛ san 2025 a kalo 10 na tile 15 o ye bi ye an ka bi kunnafoniw na min y'an ka premier ministre k'u sigira kunun tarata n'o de carburant yɛrɛ olu bi don Mali kɔnɔ ni pollution minnu ni lahalaya minnu ɲɛ u ye ɲɛfɔli kɛ o kɔfɛ Mali premier ministre kɔrɔ don Zumana Sago ko a ye diɲɛ to kunnafoniw u bɛna ɲɛfɔli kɛ o lahalayaw la o fana kɔfɛla la min ye Gabon olu yɛrɛ ka kalafiliw kɛra n'o ye ka député kalafiliw ye k'u ka président min bɛ pouvoir la ale kɔni ye majorité sɔrɔ assemblée la kunnafoniw u bɛna ɲɛfɔli kɛ o lahalayaw la min ye Mali ni Russie ka cɛ baaraw ko a mɛnna kosɛbɛ o kuma na ka bɛn le 14 octobre ma 2025 o bɛ taa kɛ san 65 na teriya Mali ni Russie cɛ kunnafoniw u bɛna ɲɛfɔli kɛ o lahalayaw la o fana kɔfɛla la min yɛrɛ ye Cameroun ni kalafiliw kɛra opposant dɔ bɛ yen ale kɔni bɔlen don k'ale gɛɲɛna ka tɛmɛ président min bɛ pouvoir kan kumaw caya bɛ yen kunnafoniw u bɛna ɲɛfɔli kɛ o la Burkinakaw ni Ganakaw ye ɲɔgɔnyew kɛ ka da kan u bɛ frontière la o kan ka bɛnkan minnu n'u bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ protocole baaraw kɛli la u ye ɲɛfɔli kɛ kunnafoniw u bɛna da don la sɔrɔdasiw ye ɲɛfɔli kɛ k'u ye fanga ta Madagascar fɔlɔ kuma a déclaré mais nin waati na u k'u ye fanga ka a jaso kunnafoniw u bɛna ɲɛfɔli kɛ o lahalayaw la nin waati na min ye Algérie a kɔni ye yirali kɛ k'ale b'a fɛ ka kɛ médiateur ye a tɔgɔ Russie ka kɛ médiateur ye Mali ani Russie cɛ Mali ni Algérie cɛ kunnafoniw u bɛna ɲɛfɔli kɛ ka fara kunnafoni caman wɛrɛw n'Ala sɔnna ne bɛna kɛ bi kunnafoni yɛrɛ bakurubaya la sɔɔni an na walawalali k'a la insha Allah ale cogoya an ka jamana kɔnɔ sisan o la min ye nɛgɛjurusira ye i b'o bama Bamako PDG Mamadu Kamadu 76 33 04 90 Kayi Yusufote Su Kulibali immeuble Jariso Jakarija Jalo ani Mamadu So olu fila bɛɛ lajɛlen bɛ immeuble Jariwani na Kayi suguba cɛmancɛ la Ibrahim Ba ni ale ye Koyiba denkɛ ye a bɛ sɔrɔ Mamadu Jakite fana bolo ale bɛ Kayi suguba la taxi place kare ka ɲɛsin musoriba ma téléphone 78 95 79 46 min ye Savo Medix Plus ye a bɛ sɔrɔ Kayi fan bɛɛ Makabako ye min ye Savo Medix Plus modèle fila bɛ yen nɔ soso Jabo kan n'i y'i ko olu la so t'i kin n'o bɛ tali kɛ a bilenman ani a nɛrɛmuguman na Savo Medix Plus kabako safunɛ min bɛ nafa se farikolo ma hɛrɛ ani bana kɔnɔ. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Aikaw hamini jɔrɔ min tun bɛ aw la ijiko la o banna agence Zeytoun voyage n'ale siège ba bɛ Kayi la nka a biro dɔw bɛ diɲɛ fantan ani 4 fɛ agence Zeytoun voyage a ma se aw ka taa Bamako bilen basabu min ye aw ka taagaw koɲɛw ɲɛnabɔli ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ aw ye Zeytoun voyage fɛ k'aw ka ijikow bɛɛ sigi sen kan ka ban Kayi la ka sɔrɔ aw ma taa yɔrɔ wɛrɛ min ye aw ka tɔgɔ sɛbɛn formation papier ko ani passeport nin bɛɛ bɛ kɛ ka ban Kayi la o la bolocimadɔn ka fisa ni sen ka di ye a ye na aw ka iji tɔgɔ sɛbɛn kɛ agence Zeytoun voyage la Kayi di Sutupule walima a ye nɛgɛjuru ci Kayi 75 21 47 54 wali kelen 83 04 18 17 Bamako
72 50 50 et 43. Walma 79 41 40 et 30. Français 00 33 6 24 57 93 39. Malgré 00 233 7 58 39 27 57. Nico Société Hydra et Fils Afro Jam Industrie Amu Moube Tabamu Nafamana Abiwafara Ajamaga Nico Kwamako Semul Jam Industrie Kabara Yeshiremu Kurema Auka Lafiatama Mini à 5 kg 25 kg Kassé à 50 kg Jam Industrie Moube Jam Industrie Bamba Jabalala Bamako Nyamagoro c'était INSEF là 44 53 00 06 Taï 73 27 09 88 Jafo Mini Wali Doukouré Alébé 76 70 65 65 Wadjangam NC Gani Kuri Numbe Show Mani Fanta Alimani Bela Jenina Jangam NC Tatabar Nakamaro Amugo Kadi Moyama Suwede Matinajala Ambe jam industrie ambe amobefo ambe dokuye kati jawra kereka faransi ambe kisma bay sibi president do ambafo alejo mumarna kay ka foli di kerena demba tanyoranga chorwa do ambafo faransi ale jala kay jala kasoyano amara drame ka foli di ama ale gunjuru kay ambafo ka famu befo gunjuru ale drame ka famu fo gunjuru asoro be me faransi ma Khalil Sise ka fo français ka famu befo akaduye guga Markata Sise ka fana fo français ka famu befo guga azeta Musa Jara ka fo français ale jalana ka famu befo Mamad Janaba Kebe ka fo français ale ka duye kabu kupela ka dukonomo befo Isa Gako ka fo français ka famu fo jalane o kata se Abdullah Manjake Gako ale fana soro be me français ma akaduye jalane ka famu befo Abagar Mamadou Jabi ka folidama Franci ale ka duwe selinge ka fami bela jele foy madawa saho ka fo Franci ka fam fo selinge ka tase Juma Seko Jabi anga foliba Franci ale fana selinge ka fami be foy kamalen be foy ka nga duwe o ka ansama dawla o ko fe kuna nya misitunu kuma min fo ambalma ke makan kamara soro bembe kayindi ma Ogmana ko aka misi segin de tununa sabaye misi chai o fla sabaye musoy fla e chai ogmana misi nunu umar sagi kana ogmana bini alaka jonfe ni mama marki mbola o k ani k ni mama ni kera misi nu nyefenye ibise ka ni numero nununta mi haskade emde hasidero kono ya sebeme komo e kanga sa kabi o ni mama kera misunu nyefenye ibene numero 76 46 68 60 walma 83 27 58 53 ule ane ma kamarare kude so fana tabe no tekle afamna o ko fe minye balma doka analyse bia analyse wari an ordonnance nye 14000 wasaba me aresra ka wakilenta min bala aresra ko sarna fo wa fla de tora ola ala o sambalbia kata za analyse min no kanga ke o wa woroni ke message o fana war masara amna fo wa segin jete analyse wari ni fura wari to ni balma min la benedo ordonnance no nyara bia analyse yara wari bia analyse yara papier bia wala sa bana duma fende be balma kena wala bana ubala surtout son bolongono ni senu me ka tigre wala ka sewono do tigalero bolongoni do tigaleno on minala ka jonfe analyse nunu wala sa ka yini ke bana ina ka dangar kala
fuka analyse do ke o wari wa woro ni kemesei onna si min fana fura dira ma o kun wa saba don ngaje sira ka wa kilenta sona o to wa fla o bi o masa ni balma min labene do ala sona ma o ni nana papier bi dima o ni mami balma deme ala sona taala fana abi deme o ame ala deli ala ka besima ala ko kanye ala ka banwato be ka kene kanue namboro lamido anga bi ale kuna fono kono asani kibare anga premier ministre ni aka gouvernement sigira uye commission min sigi commission de crise de carburant ngo gela min be jekulu min sigira olu kama o kunu ku ye nyonye ke no bena le 14 octobre ma o nyonye na anyama mi jamana premier ministre general Abdoulaye Maiga Bulo o ogmana ko nyonye kunye munye carburant sigibaw population be se ka sɔrɔ cogo di gɛlɛya bɛ minnu n'a ko la a bɛ se ka nɔgɔya cogo jumɛn o kɔfɛ a bɛ se ka na caman cogo jumɛn o baara jumɛn ninnu bɛ sigi sen kan court terme ani long terme ani carburant yɛrɛ bɛ se ka lasago ka caya cogo jumɛn olu ni carburant feerelaw ka ɲɔgɔnyew bɛ kɛ cogo jumɛn o fana kɔfɛla fana na ka carburant ko nalen fana a bɛ tila cogo jumɛn o fana kɔfɛ ka prix fana kɔlɔsi koloni bɛɛ faralen gouvernement ka baara kɔ baara dɛ nali ye baara n'a nana a sera seyɔrɔ la ye baara n'a bɛ feere yɔrɔ fana na k'a jate minɛ a bɛ ka feere a feere cogo la fana ye baara nin bɛɛ farala gouvernement ka baara ka sababu kɛ gɛlɛya min donna carburant ko lahalaya la tellement que a ko ka gɛlɛn n yɛrɛ bɛ ka masala dɔw lamɛn cɛkɔrɔba sijɛ don tellement que carburant yarɔ kurantigɛw bɛ yen carburant ko fana bɛ yen a bɛna fɔ ale ni fiɲɛ tora ka tigɛ a la f'a ka ye sumalen de kɔnɔ wala isazi fana ka kɛ groupe la a yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ de wula ka taa se arana kara ka ni denmisɛnninw bɛ yen a sɔrɔ man di a taalen pompisi la a kuma fana cayalen a ma nɔgɔn quoi a yɛrɛ taara miharo la a sɔrɔli k'a ma nɔgɔya a yɛrɛ sijɛtɔ taara ale mago b'a la ka k'a ka groupe la ka se ka a ka waatiw tɛmɛ n'a ye o mina carburant ko gɛlɛya a bɛna ni kɔlɔlɔ caman ye dɔw bɛ yen kuran bɛ tigɛ groupe de bɛ yen o groupe ninnu fana fɛn de bɛ k'a kɔnɔ ni o fana tɛ sɔrɔ nɔgɔya la yarɔ k'a ko bɛ gɛlɛya kɔni ye ɲɔgɔn ye k'a la gouvernement kɔni k'a b'i se la semaine yɛrɛ kɔnɔ carburant bɛ se ka na cogo min citerne n'a nana a bɛ tila cogo min k'a lajɛ fana ni maaw tɛ k'a feere ka tɛmɛ sɔngɔ min fɔra nin bɛɛ farala gouvernement ka baara kan yarɔ nin bɛɛ fana ye a dama gɛlɛya jamana kɔnɔ nin bɛɛ bɛ jamana fana a wari bɔtaw ka caya o mana an bɛ ala deli ala ka nin crise ninnu ala k'a ban o tun bɛna nɔgɔya la cogo min ala k'a ko kɔni kɛ ten wa hali bi sa an bɛ ala de deli bɔda ɲuman ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen min ye kunnafoni dɔw y'a jira ko kulu marifatigiw ko min ye Zeko ni Sikaso cɛ ko dugu dɔ bɛ yen ko kunu k'olu ye gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ wala ko dugu in yɛrɛ ma wuli yan wala kulu marifatigiw kɔni taara dugu in na ka dugu in kɔni maaw ka se a baganw ko dugu in a caman kɔni muso denmisɛnw ko caman ye yɛrɛ ɲini ko ye ko dugu in kɔni bɛ Zeko ale yɛrɛ ni Sikaso cɛ n'i bɔ Sikaso n'i bɛ taa Zeko a bɛ yen walima n'i bɛ ka bɔ Zeko ka na Sikaso ko dugu in kɔni b'o frontière la i n'a fɔ kunnafoni dɔw bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ ala de deli bɔda ɲuman ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ fana min yɛrɛ ye Mali k'a ni Algérie cɛ a gɛlɛyalen don ko min ye Rusiw kɔni u bɔra ka kuma u ka kuma yɛrɛ kɔni b'a jira olu pɛrɛnnen don ka kɛ médiateur ye Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ Rusiw ka ministre affaires étrangères Sergei Lavrov u k'a kumana kunun juma kunnafoni sira dɔw fɛ o kumana ka d'a kan ko ɲɔgɔn lajɛrɛ dɔ kan ka kɛ Rusiw ni arabu ni ɲɔgɔn cɛ Misira kɔnɔ don ɲɔgɔn ɲɛba min kɛra Gaza kunkanko kan o de kɔni ye ko in bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila waati wɛrɛ la sinon a délai kun sera ka ban Sergei Lavrov yɛrɛ a kɔni ka kuma n'a ɲininkala n'a kun fɔra ko Wagner k'olu kɔni bɛ farafinna surtout kɛrɛnkɛrɛnna Mali yɛrɛ la walima farafin jamana dɔw la Lavrov y'o yira ko kuma ninnu k'o tɛ sahaba ye Rusiw ka ministre affaires étrangères k'o tɛ sahaba ye voilà et puis fana ko k'a fɔ Wagner bɛ ka jamanadenw fa o kumana ka taa population gansanw fa
irisu ka ministre afra trésor ka kuma na a y'a yɛrɛ fana ko tɛ sahaba ye o mana ko prévu t'o ko la a yɛrɛ kɔni y'a yira ko irisu ka kɛlɛkɛlaw de bi yan o kuma na ko olu welela officiellement Mali yɛrɛ gouvernement de fɛ wala kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ maaw de y'olu wele officiellement a tɛna fɔ ko dɛnkɛrɛfɛmaw nalen de don o kuma na ko kuma minnu bɛ ka fɔ ko dɔ de ye ko ka irisi mankutu tiɲɛ ko de bɔra a ko la ani ka irisi n'a jɛɲɔgɔnw ka essayer k'u kɔ don ɲɔgɔn na jɛkulu dɔw fɛ walima jamana dɔw fɛ a na kɛ minnu ni irisi tɛ ɲɔgɔn kan fɔ Sɛgila Woro ka kuma yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ kɔni kumana k'a fɔ min yɛrɛ ye colonisation o ye nɔjugu min bila k'an filɛ o gɛlɛya dɔw de kɔnɔ o de kɔni bɛ ka Mali ni Algérie k'u cɛw gɛlɛya ka d'a kan ko tuareg dɔ bɛ Mali la o tuareg kelen dɔ fana bɛ Algérie sinja ni balimaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma na ko colonisation nana ni tilali ye cogo min na dɛ ko ni frontière ko kɛlɛ ninnu ani siyako kɛlɛ ninnu o kuma minnu filɛ ko la ko colonisation n'o ye France ka colonisation kuma bɛ min jira ko de nɔ de caman mina ni kɛlɛw ni furukufuruku ni wɔyɔ ye Sergei Lavrov ale yɛrɛ ka fɔ la ale kɔni ko olu Rusiw labɛnnen don ka d'a kan kuma bɛ min jira olu terilaka ye Algériens ye Algérie bɛ sanniba k'u bolo leba b'u ni Algérie cɛ le fana b'u ni Mali cɛ a n'a fɔ mɔgɔ ba n'a sinamuso olu ninnu bɛɛ ka di olu ka intérêt bɛ ni fila bɛɛ la a bɛ kɛ cogo di sa olu kɔni k'olu labɛnnen don ka kɛ sigikafɔ karamɔgɔ y'u ni ɲɔgɔn cɛ ko ni Mali labɛn b'o kama ni Algérie fana labɛnnen don o kama ko olu labɛnnen don walasa furukufuruku bɛ Mali ni Algérie cɛ walasa a ko bɛ se ka ban cogo min na ka d'a kan a bɛɛ sɔrɔla k'a fɔ Algérie Mali dɔrɔn don bi o kɛra sababu ye ko kumaw cayara Mali ni Algérie cɛ a kuma dɔw taara kɛ kuma gɛlɛnw yɛrɛ kosɛbɛ i n'a fɔ maaw yɛrɛ a kumaw yɛrɛ kɔni mɛn cogo min na mais Algérie kɔni ko ale ka laɲini ka se ka kɛ sigikafɔ kɛbaa ye Algérie ni Mali cɛ ni Mali sɔnna ni Algérie sɔnna u bɛɛ y'ale terilaka kuma bɛ min jira ale ka se ka sigikafɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'o ko kɔni yakubaya i n'a fɔ olu bɛ ka a ɲini u ka kunnafoni kɔni na cogo min na o kuma na kɛrɛnkɛrɛnna furukufuruku ni ɲɔgɔn sama min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ko bɛ se ka ban cogo min wa hali bi sa an bɛ Ala de deli wata ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen kulu frontière ko a ma nɔgɔn dɛ ni kɛlɛ b'i ka soforokun na ni sigiɲɔgɔn fana n'a m'i dɛmɛ a ma nɔgɔn dɛ surtout ni n'a man di Ala de bɛ se k'i bɔ a ko la Ala de bɛ se k'i bɔ a ko la o mana Algérie ani Mali cɛ irisi ko Ala bɛnnen don o kama ka se ka fɔɲɔgɔnyaw ban an ni ɲɔgɔn cɛ mais ale t'i da don Ala tɛ fɔlɔ fo an fila bɛɛ ka jɛ Mali ka jɛ Algérie ka jɛ ko irisi yɛrɛ ni Mali cɛ u cɛ baaraw ko a sera san 65 ma baara ɲɔgɔnya daminɛnen irisi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn san o san n'o fana sera irisi ye baara ɲɔgɔnya daminɛ ni jamana minnu ye san o san o anniversaire irisi fana b'o o ɲɛnajɛw kɛ o mana ko o fana san 65 na o sera o kuma na fɛn min ye an ka ministre affaires étrangères Abdoulaye Diop a bɛna fɔ a fana ye lettre ci ka se Sergei Lavrov ma a ye folikan di ani hakili falen-falenw o min bɛ Mali ni irisi ni ɲɔgɔn cɛ ani bɛnɲɔgɔnya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye diplomasi siraw ye n'o sera san 65 ma o kuma na o kuma n'o fana lahalayaw kan i n'a fɔ kunnafoni kɔni bɛ k'a di cogo min toujours ko irisi kɔni a jɔlen don Mali kɛrɛfɛ jɔnɲɔgɔnya b'u ni irisi Mali cɛ o kuma na k'a fɔ o kɔrɔ i bɛ n bonya n b'i bonya i ta filɛ n ta filɛ u ka jɛ kɔni b'o lahalayaw kan hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Cameroun ko maa dɔ kun bɔra fanga sinamatɔn don ale yɛrɛ kun donna président kalafili la k'ale kɔni bɔra ka sigi a kaso sa ka jabarani dɔw ta k'a yɛrɛ ko ale de gɛɲɛna k'ale de gɛɲɛna cɛ in yɛrɛ tɔgɔ ko Isa
a tɔgɔ de ko Bakari ko Tashiruma Bakari ministre bɛ jamana maraboloko kunna o de tɔgɔ Isa o bɔra ka cɛ jalaki k'a b'a fɛ ka na ni basigibaliya jamana kɔnɔna na ko depuis waati jan u ye kangare da maa minnu taara kalafili la maa kana sigi ka jaabi fɔ i yɛrɛ ye maa kana sigi ka jaabi fɔ réseau kan ko jaabiw fɔyɔrɔ de bɛ yen jaabiw bɔyɔrɔ de bɛ yen min bɛ tɛ taa se maa 5000 ni kɔ olu bɛɛ de bilala ka kalafiliw kɔlɔsi mais kelen ka bɔ ka t'i sigi a ka so kɔnɔ k'a fɔ k'ale gɛɲɛna n'o bɛnna kunnasini ma o kumana k'o ye plan ni namaraw de ye kɔni ye jalakiba k'o ta ka da cɛ in kɔni kan o kumana gouvernement fana kan ka min d'a kan a na kɛ o na da a kan sinon k'u tun ye kangari da maa kana wuli ka ni ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ i n'a fɔ kunnafoni kɔni bɛ ka a di cogo min na cɛkɔrɔba a bɛ sɔn ka na tuguni dɛ ka d'a kan maa dɔw tun bɔra zeni dɔw bɔra wali bɛ photo bɛ yɔrɔ minnu na k'a essayer k'a dɔw fara ka jigin mais a bɛ n'a fɔ jamana maîtrise b'a bolo ale yɛrɛ tɛ o a ka entourage ka d'a kan fanga yɛrɛ tɛ o i kelen tɛ foyi ye mais ni i dɛmɛkulu wala n'olu jɔlen don jamana bɛ jɔ a bɛ ten de wala a kɛrɛfɛlaw olu de ye jamana kolomaw ye minnu yɛrɛ da bɛ tulu la ani minnu bɛ k'a tila o mana jamana minɛ m'olu de bolo ngami fana ala ye fɛn bɔ a la sinon maa kelen ka panpani tɛ se ka foyi bɔ a la o mana cɛ min bɔra ka a ka sebaya jira ko ministre bɔra k'a jaabi ka kangare da ye k'u tun ye kangare fana da nin waleya maa kana kɛ ko kalafiliw jaabiw kan ka bɔ yanni ka taa se nin kalo in a sa waati ma jaabiw bɛ bɔ bɛɛ n'i ta ni bila don a na ko dɔw yɛrɛ tun bɛ ka yɛrɛ réseau kan hali misira balontanna dɔ bɛ ko Mamadu Sala ko dɔ photo taara ye awa Cameroun bureau de vote kɔnɔ i n'a fɔ a votera quoi Mamadu Sala misira balontanna ba ye kulu farafinna tɛ yan cɛ min yɛrɛ arabu ye n t'a dɔn n'a sɔrɔ a delila ka se Cameroun yɛrɛ fɔlɔ walima n'a ma se maa minnu dɔw bɛ voter Cameroun bureau de liste la a photo taara ye wala a yɛrɛ photo exactement jinɛw de y'a ta ka na voter saba min don farafinna tɛ yan o fana polémique bɛ réseau kan kosɛbɛ mun photo taara bureau de vote la k'a bɛ se ka kɛ photo caman de bɛ ta ka na ka se ka a sumaw yɛrɛ kun k'a kɛ gɛɲɛw ye ka taa maa caman kɔni y'u ka hakilila fa ko la hali bi sa an bɛ ala de deli bɔ da ɲuman ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Gabon fana olu ka député kalafiliw ni président kalafiliw surtout député taw ko président bɛ fanga na ni ŋima k'ale de ye sara sɔrɔ jaabi kun fɔlɔ la kun ye 52 sɔrɔ jaabi dɔ in fana na a nana 50 sɔrɔ a bɛna fɔ ale ye maa 100 ani maa 2 sɔrɔ député la olu dun ka député bɛɛ bɛ bɛn maa 145 ma ale kelen ye 102 sɔrɔ o kɔrɔ ko majorité b'a bolo a bɛna fɔ 100 sarada la assemblée kɔnɔ ale ka niyɔrɔ taara se 70 ma farafinna bɛ ten de dɛ ani yɛrɛ kɛra président san ka majorité bɛ caya kulu bɛ kɛn fɛ ka d'a kan o b'a dɔn a bɛ n dɔn wala min sera dayɛlɛ ale ye nin fana bɛ kɛn fɛ nin fana bɛ kɛn fɛ c'est comme ça n'i bɛ fanga la k'a fɔ i ye kelen sɔn kɛ k'a jɛ kɔni a man ca dɛ ale fana ye député caman sɔrɔ sako kelen 100 sarada la a bɛna fɔ a ye 70 sɔrɔ assemblée la o kɔrɔ a kelen ka projet bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ défaut tɛ yen ka d'a kan a fɛma ka ca i n'a fɔ kunnafoni bɛ k'a di cogo min ala yɛrɛ fɛ c'est la même assemblée kɔnɔ ni degré min nana a bɛɛ bɛ tɛmɛ i y'a jumɛn bannen fɔlɔ ko maa woti c'est comme ça voilà a bɛɛ bɛ tɛmɛ voilà n'ala ye fanga di min ma waati min e kɔni ni ko min fo ni ala ye min bali voilà o ye an yɛrɛ taala ye voilà ko kɔni bɛ nin lahalaya in na hali bi sa an bɛ ala de deli bɔ da ɲuman ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Madagascar sɔrɔdasi minnu bɛ yen k'u ye fangaw ta n'o ko Kabisat olu kun y'u da de dɔɔnin fɔlɔ président yɛrɛ kunnafoni dɔw ka fɔlɔ k'a diminen don k'a bɛ na ale ma fanga bila a bɛ segin ka na tuguni a bɛ ta a ma ɲɛ général min walima colonel min n'a ye fanga fɛ a yɛrɛ bɔra ka kuma ko Mikael Radia Nirina a yɛrɛ bɛ palais kɔnɔ a ko ale kɔni ye fanga ta kunun tarata a bɔra ka a jira colonel de ye ale ye wala a kɔni bɛna fɔ nin waati in na a tɔ kɛra fanga bin a ko k'u ye baara dabila u ye constitution dulon constitution min ni baara tun bɛ ka kɛ n'a ye septembre ka na se 2010 ma o min sigira sen kan
o k'a y'a dulon a labanna ko a kɔni ye baaraw sigi sen kan jamana a bɛ taa voie min kan fɛn min yɛrɛ ye société ba 5 bɛ yen a y'olu fana ka baara jɔ u ka cour constitutionnelle u y'o ka baara jɔ ɲɛmaayaso min ɲɛsin bɛ kalatafiliso ma a y'o jɔ u ka sénateurs a y'o jɔ a n'u yɛrɛ ka commission de la défense o y'o jɔ minnu bɛ hadamadenya k'a kɛ kɔlɔsi o kumana a ye ninnu bɛɛ ka baara ko olu ɲɔngiri olu yɛrɛ kɔni ko k'u ye fanga jesu nin waati in na baaraw kan ka taa tafa min na kɛrɛnkɛrɛnna san 2 n'o ye transition ye ko o transition yɛrɛ kɔnɔ k'u bɛna référendum kɛ ka constitution kura k'o bɔ jamana ye jamana ka taa n'o taa sira ye i n'a fɔ kunnafoni kɔni bɛ ka a di cogo min na jamana ɲɛmaa kɔni ale kun bɔra France avion dɔ la a n'a kɛ yɛrɛkun sɔrɔman dɔgɔn sɔrɔla marifatigiw ko olu kɔni ye fanga jesu nin waati yɛrɛ la i n'a fɔ kunnafoni kɔni bɛ ka a di cogo min na ka da kan olu ta wulila jiko ni kuranko ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ bɛ dusukuru kalan na o ni na ye ale yɛrɛ ka fanga bantɔ don ale yɛrɛ bɛ dusukuru kalan na jamana yɛrɛ taafanw na jamana kan ka taa taafan min ale nana sɔrɔ mankan de wulila ale y'a ka gouvernement ci ka premier ministre bɔ yen k'a bɛna fanga kura sigi a bolo ko b'a to o bɛ dɔ bɔ ko la manifestation ko petu ko f'a yɛrɛ de ka walan sɛmɛ a yɛrɛ kɔni ye fiɲɛ filɛ k'a filɛ yanni bɔda ka koron a ye bɔda ɲini sinon bɔda tun bɛna koron dɛ ale yɛrɛ kɔni labanna a kɛlen ka bɔda sɔrɔ a y'a essayer a fɛnma minnu bɛ yen k'a essayer k'ale ma fanga bila k'a bɛna sigi tuguni sɔrɔdasiw ko labanna k'olu y'a jɛso olu yɛrɛ bɔra ka déclaration di Madagascar nin waati in na a fana donna transition kɔnɔ i n'a fɔ kunnafoni bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen لا تكتب غير الإحسان واضع في حب الأوطان قولوا معنا بسم الله بسم الله بسم الله Burkina ale kɔni ni Ghana kaw u b'u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka da kan u bɛ frontière la ɲɔgɔn dɛmɛ ani bolonɔbila baara minnu kan ka kɛ Ghanaianw ni Burkinaw fɛ o kumana ko o baaraw sigira sen kan kunun tarataw o kumana u ye ɲɔgɔn ye laban minnu kɛ o kumana o baaraw bɛ appliquer cogo min ani ka taa se expert ba minnu nana bɛnkan kuraw ni baara ɲɔgɔnyaw bɛ daminɛ cogo min na o kumana ko Burkina b'a ta jira Ghanakaw b'u ta jira surtout ka taa se communication sira culture sira tourisme sira ani transport sira ani technologie sira ani sɔrɔ damadingɛw Burkina ni Ghana ko nin baara ninnu bɛɛ la k'u bɛna u bɛ se ka jɛ ka baaraw k'ara cogo min o bɛnkanw bɛ kɛ jumɛn ni jumɛn ye ko kɔni bɛ ka o ɲɔgɔnyew kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ kunnafoni bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ko Mali perdila premier ministre kɔrɔ bala n'o de ye Zumana Sago ko a fatura ka bɛn bi araba ma n'o bɛnna le 15 octobre 2025 ko Zumana Sago yɛrɛ masurunɲɛmɔgɔ n'o ye docteur Zumana Sago ko kɔni ko an taɲɛna k'a yɛrɛ bangena 1950 voilà Ɲamina Zumana Sago Ɲamina ka don o kumana ko a ye kalanbaw kɛ ka da kan ko lycée yɛrɛ la maa minnu bɛ kɛ premier ye ka bɛɛ da 1967 ko ale kɛra o maa dɔ ye o y'a sɔrɔ a ye kalan kɛ Moti o kɔfɛ a ye baccalauréat a y'o kɛ 1970 k'a y'o kɛ Asika Muhamadu la o mana ko kɔfɛ fana a ye place ba dɔw kɛ Musa Tarawele ka waati a ye ministre kɛ minnu bɛ wari ko kunna k'a daminɛ 86 ka na 88 kɔnɔna na o kɔfɛ fana a kɛra premier ministre Amadu Tumani Ture o ka transition 91 ka taa 12 la Musa Tarawele ka fanga binnen voilà a ye baara dɔw k'o la ale de kɔni a ye diɲɛ to diɲɛ bɛ ta ale taara cɛbile taara koloni yɛrɛ ye sigi dɔrɔn wallahi diɲɛ kɔni
diɲɛ kan ka maa waaju dɛ wallahi i yɛrɛ bɛ sigi dɔrɔn i kɔrɔ la wallahi bɛ se ka kɔrɔ i yɛrɛ ɲɛnama i mɔdɛliw ni fɛnw min b'i lafiya dɔrɔn i ka kɛ ala ko la i yɛrɛ kɔ tɛ sɔn bilen sɛw tɛ sɔn ɲɛw tɛ sɔn i tɛ se girinkajɔ la bilen wallahi ɲɛ de bɛ tɛmɛ ɲɛ yɛrɛ wasara waajulen hali o la ne kɔni bɛ cɛsiri la i bɛ panpan na k'i ma kɔrɔ wallahi o b'a sɔrɔ diɲɛ tilali la diɲɛ tilali la i ma k'a sɔrɔ i gɛrɛlen don misiriw la i gɛrɛlen don waajuliw la i bɛ waajulibaw kɛ surtout RTM yɛrɛ journaliste kɔrɔ don waati caman b'a réseau k'a tɔgɔ yɛrɛ wala a bɛ to ka kuma TikTok kan kosɛbɛ a bɛ kuma sali cogo kan n'i bɛ don misiriw kɔnɔ a bɛ to ka kuma o kan wala n t'a dɔn Bali Dirisa tɛ yan ni hakili tɛ ale yɛrɛ kɔni ye journaliste ba ye RTM na Sori Ibrahim Kulubali wala ko Sori Ibrahim Kulubali wala kulu nin ye labanko ɲuman tamasiri baw de ye quoi wala n'i bɛ ka kɔrɔ i bɛ ka gɛrɛ ala ko la wallahi wala i tɛ danbɔyɔrɔ la i tɛ sobiyetayɔrɔ la i tɛ gɛrɛnna ala ko tɛ yɔrɔ minnu na nin ye tamasiri ɲumanbaw de ye ala k'a kan bɛɛ ale yɛrɛ retraitera a y'a kɛ retraite kɛ mais sisan i b'a ye a bɛ to ka maaw bilasira ka da k'a kalannen don français la a bɛ don Google kɔnɔ fɛn caman bɛ yen i bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ n'i bɛ don misiri kɔnɔ duwawu n'i bɛ sali o duwawu wala a bɛ to ka maaw bilasira kosɛbɛ wala n ko a bɛ maa nisɔndiya wala tamasiri ɲumanba de don o ka fisa minnu bɛ taa kɛlɛ balontan yɔrɔw la cɛkɔrɔbaw walima u bɛ taa kɛlɛ sobiyeta yɔrɔw la o n'a ɲɔgɔn u tɛ kelen n delila k'a fɔ yan ko dɔnni cɛkɔrɔba dɔ n'a den fila dɔ kɛlɛla balontan yɔrɔ la o tun bɛ taa sipɔru lɛ cɛkɔrɔba ko k'i den i ɲɔgɔn minɛ bolo so koyi wala ne den fila min bɔ wala den fana ko i ɲɔgɔn minɛ bolo i fana ɲɔgɔn minɛ bolo mais min minɛ bolo so ye ko sisan m'o sɔrɔ misiri ta sira la cɛkɔrɔba waajula o wala i ɲɔgɔn minɛ bolo so ye ko sisan m'o sɔrɔ misiri ta sira la kɛlɛ banna a ye leçon di cɛkɔrɔba ma a tɛ ɲinɛ min kɔ bilen wala o kɔrɔ sisan m'o sɔrɔ misiri ta sira la e dun ni o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ balonko kɛlɛ ni fɛnw na cɛkɔrɔba sigi a ka waajuli sɔrɔ ten kulu ko bɛ ta diɲɛ bɛ ten wala n'an bɛ taa don min ala ka taa cogo ɲuman k'an ye o kɔfɛ fana min ye kɛnɛya olu fana ka premier ministre kɔrɔ dɔ k'o fana fatura k'o tɔgɔ ko Irila Odinka wala fana fatura ka bɛn bi ma o bɔra k'o kunnafoni fana di mais ale fatura k'a si to sanji 80 wala a bɛna fɔ ale fana tun bɛ jɔdaba o kuma na ko Union Africaine na ko Kirisi Karazagi de y'a sɔrɔ ni marabolo dɔ kɔnɔna na yen k'ale fana kɔni diɲɛ to ka bɛn bi araba in ma i n'a fɔ kunnafoni kɔni bɛ ka a di cogo min na o kuma na ale yɛrɛ tun bɛ jɔdaba sɔrɔ Union Africaine yɛrɛ kɔnɔna na mais saya ka ko t'o la n'ale nana dɔrɔn a banna i bɛ yɔrɔ yɔrɔ fana saya b'i sɔrɔ yen hali bi sa an bɛ ala de deli bɔda ɲuman ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen kulu min ye sirikaw ka président a taara irisi la irisiw y'a kunbɛn kosɛbɛ ka siraw tigɛ ka sikotibaw k'a ye irisi la ka don Putin ka palɛba in yɛrɛ kɔnɔ yen Putin ka palɛ in suri président yɛrɛ f'a bɛ Putin dalakɔrɔbɔ ko walasa an ka to ka yɛlɛ ka escalier ninnu ka kasi ma ko a laban k'an bɛna entraînement de fara an bolo kan koyi wala k'an bɛna to fara entraînement kan quoi sinon ka yɛlɛ escalier la ka se Putin ma a ma nɔgɔn dɛ o tuma na a y'o fɔ Putin ye k'a sɔrɔ nin de kunkolo tun bɛ ka ɲini dolari waribɔw la sa ale de filɛ palɛw kɔnɔ ɲɛ dabarabaw ka palɛw k'a bisimila ko don tɛ wele do la jouer stratégique ni jouer politique diɲɛ ko caman b'a dɛfɛ ko Ahmadu Sara a yɛrɛ kɔni ko bɛnkan fɛn fɛn tun bɛ irisi ni siri cɛ k'a bɛna bɛnkan ninnu bɔ a sira ma wala a bɛna o bɛɛ lajɛlen ta ba la bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo min ka d'a kan ko olu ni irisi ma bɛn ko gɛlɛya basigibaliya bɛ sɔn ka n'u ka marabolo la yen a yɛrɛ kɔni ka kuma bɛ ka min jira o mana ko n'olu ni irisi bɛnna olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ olu ka gun ka ye ko basigi bɛ sɔn ka na o mana ko siri ni irisi cɛ ko jɛɲɔgɔnyanba b'u ni ɲɔgɔn cɛ depuis waati jan a yɛrɛ bɔra k'o fɔ a ka kunnafoniw na a yɛrɛ kɔni bisimilala kɛrɛnkɛrɛnna irisi Vladimir Putin fɛ kosɛbɛ Putin fana ye maa ye a tɛ dimi o ni mankanba in bɛɛ kɛra a m'a fɔ k'u ye n janfa n bɛ taa a y'a dɔn a ta dɔ bɛ na a y'a dɔn nin bɛna ale sigilen sɔrɔ yen c'est comme ça wala ko in bɛɛ tɛ i ka kuma walima ka dénonciation kɛ joona i sigi bani
dola mangun biki ma here bai o mana chenana ko tera koro fema muni irisi che o ya koro minun sie irisi ka bazi minun bei irisi era niro minun bei samasogo aka entre minun bisiri abise ka sagi irisi ma chumi irisi fana ba ka baro ke chumi kada ka suri perangura ko no kera ko basi bi songanu ka kola baro fana de be sena arabic mi irisi la abismillah la kosobe anaka delegation irisi a jamana kono ka sɔrɔ basaru bɛ yen mɛ a se ka ye kɛnɛ kan fɔlɔ ale min kun bɛ ye wala a tapiw bɛ da ye sisan ale yɛrɛ bɛ irisela ye maa wɛrɛ bɛ ka kuma siri tɔgɔ la mɛ hali a tɛ sara ala yɛrɛ fanga ye ala ta de hali a tɛ sara la n'i y'o fila bila ɲɔgɔn kɔnɔ kelen bɛ kelen kɛ buteli kɔnɔ mɛ diɲɛ la i se t'a la a bɛ kɛ ɲɛna de n'ala ko min k'ala b'a k'i ɲɛna walima a bɛ i fa k'a k'i kɔfɛ walima a bɛ k'i ɲɛna i ɲɛ wale se t'a la c'est comme ça dɛ voilà a bɛ ten de ale yɛrɛ juguba olu ni minnu bɛ kɛlɛ la rebellion san 10 kɔ sɛro filɛ fanga la tapi uruzu bɛ fɛn ale yɛrɛ tun bɛ taa président kelen min fɛ n'o ye Putini nin fana kelen bisimilalen filɛ u ka palais la ye k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na u bɛ ka kuma kosɛbɛ f'u bɛ tulon ni yɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ɲɛ kumunen b'ale a sigilen mais a se t'a la a se t'a la voilà teri tɛ maa la dɛ fanga la kɔni teriko t'a la ne b'a kɛ ka ɲɛ dɛ wa hali bi sa an bɛ ala de deli bɔda ɲuman ala k'o k'an n'an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen awa ko Pakistan fana ale ni Taliban cɛ bɛ ka gɛlɛya kunnafoni dɔ kɔni y'a yira ko Pakistan a ka sari kɔnba don ko Taliban y'o minɛ u ka frontière dugu dɔ la maa minnu b'an ka pasi ka yɛrɛ a ye Taliban bɛ k'o boli olu fana bɛ ka yira Pakistan na k'olu mɛnna kɛlɛ la ko Pakistan ka Amerikɛnw ɲininka olu la quoi mais n yɛrɛ kɔni t'a dɔn olu yɛrɛ kɔni ka nin kɛlɛ in wulila kun kama nin waati in na a bɛ n'a fɔ frontière kɛlɛ in a kɔni bɛ ka diya Taliban na fɔlɔ Pakistan bɛ k'u jateminɛ fɔlɔ de wa lahala jumɛn de wa Taliban kɔni bɛ ka se sɔrɔ Pakistan kan u bɛ ka kɛlɛ minnu kɛ nin waati in na frontière daw la hali bi yɛrɛ u ye Pakistan sɔrɔdasi dɔw fa u ka population maa caman yɛrɛ joginna kɛlɛ la Talibanw yɛrɛ olu ni Pakistan u ka frontière ni ɲɔgɔn cɛ nin waati la kɔnɔ Pakistan fana bɛ to ka maa dɔw kɛlɛ ko Taliban de bɛ k'olu dɛmɛ minnu yɛrɛ b'a fɔ k'u b'u yɛrɛ ta wala ka d'a kan u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ frontière la Pakistan yɛrɛ bɛ to k'olu kɛlɛ waati bɛɛ waati tɛmɛnen olu yɛrɛ de tun y'a se ka terrain dɔw tigɛ ko Balochistan n'o mara fagali cayara a ko la kosɛbɛ o mana maa kɔni t'a dɔn a ko yɛrɛ fɛn min b'a kɔfɛ hali bi sa an bɛ ala de deli bɔda ɲuman ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen awa suko kɛlɛ de filɛ nin waati in na Israel bɛ kɛlɛ de wulilen don a ka suw nɔfɛ Gaza kɔnɔ ko fɔ a ka suw ka bila de ɲɛnamaw bɛɛ bilala su maa 4 kun bilala mais kunu maa 4 bilala ko bɛnkan kun ye de ni kɛlɛ jɔra dɔrɔn maa bɛ ɲɛnama ni su ko Hamasi ka a bɛɛ d'u ma ko su ninnu don Hamasi dun y'a yira ko dɔw bɛ yen solution t'olu bolo ka su ninnu don labɔ k'a sababu kɛ Israel ye bomu minnu ci so minnu binna su dɔw yɛrɛ sɔrɔ ma nɔgɔ k'olu fanga tɛ se k'olu yɛrɛ mago bɛ équipement na minnu b'u dɛmɛ ka yɔrɔ ninnu walaka o ka se ka yahudiya su ninnu dɔw sɔrɔ ko an ye kunnafoni sɔrɔ ko Israel dɔw kɔni donna ka se ka taa Hamasi maaw dɛmɛ Israel ni Ameriki bɛ k'o de kɛ dalilu ye ko ni su ma bila dɔrɔn ka kɛlɛ repara Bungeviri n'o de ye o ka ministre min bɛ jamana kɔnɔ ko kunna ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka kɛlɛ yɛrɛ wuli kura ye ko ka Hamasi détruire k'u ka lahala de ye nin ye k'u tɛ layidu dafa ka d'a kan k'u ma su bila maa minnu fana ka maaw su bɛ yen minnu ka maaw sara ye n'u tun bɛ Hamasi bolo minɛni na ye olu fana k'u ye lettre ci ka taa Ameriki Donald Trump ma k'u ye layidu minnu ta bɛnkan la k'u ka bɔrɔtɔ ka d'a kan ko Hamasi ma olu ka su bɛɛ di depuis bɛnkan dun ma ban Hamasi dun y'a yira ko su ninnu dɔw sɔrɔ ma nɔgɔn ka d'a kan binniw kɛra olu yɛrɛ ka maa dɔw tora a la ka d'a kan olu ka maa de kun tilalen don u b'u ka su maa minnu minɛna k'u kɔlɔsi ko fo ka u ta de di wa ta bɛ se ka taa se waati jan hali Croix-Rouge maa dɔw yɛrɛ de fɔ diɲɛ cyberba dɔw kana ka se ka kolon ninnu ni fɛnw labɔ suko kɛlɛ de filɛ ka wuli depuis kɛlɛ daminɛ a fɔra ɲɛnamaw ka bila sisan Israel filɛ o su ninnu yɛrɛ nɔfɛ to tɛ dɛ u b'a fɛ ka kɛlɛ de reprendre ka d'a kan ɲɛnama ninnu sɔrɔla kaban Israel kɛmɛ ka dancɛ dɔw de kɛ maa kana gɛrɛ yen na Israel yɛrɛ Gaza yɛrɛ kɔnɔ o kɛmɛ ka yɔrɔ dɔ kɛ ka trésor dɔ kɛ trésor yɛrɛ yanni ka se
wɛrɛ kama ka kodo blu kuna wala ni ma nun sera kunu ma woro nun saraini mati greina mercenaire be wo kono ko yoro jatemine kunu yɛrɛ su 30 ni ko de bɔra so jukɔrɔ kɛlɛ bane o kuma sera ka su bɔ ka fara kunu ma woro nga ma 42 su kura de yira harbi ma caman de be kunnafoni dɔw ka fɔ la a bɛ se maa 10 kɔ ma su minnu dɔw bɛ jukɔrɔ n'u ma se ka bɔ wala o kuma na o baaraw de daminɛna Gaza awa Israɛlɛnw fana kɛmɛ k'o kɛ kɛlɛ ko fɔ su ninnu de ka bila ninnu ko su ninnu sɔrɔli ma nɔgɔn sura yɛrɛ o sera ka dɔ bila u ye maa 4 ɲɔgɔn ye u ni Egypte ka bolo di ɲɔgɔn ma k'u y'o di Israɛlɛnw ma k'o di Croix-Rouge mɔɔw ma u ka se ka taa di u ka mɔɔw ma ko kɔni bɛ tan hali bi sa an bɛ Ala de deli wadda ɲuman Ala ko k'an an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen ko mikoro maɲi Ala k'an kisi mikoro tɔɔrɔ ma i m'a ye faamabaw jɔdabaw u bɛ siran journalistw ɲɛ ka d'a kan ni faratira kuma porokotolen a nɔ bɛ to i la fo waati min komi a bɛ se ka ɲɛli kɛ ka tiɲɛni kɛ a bɛna fɔ a tɛ ka waati a kɛlen k'a fɔ bɛɛ b'i ba bolo mɔgɔw y'a polémique bonya kosɛbɛ ka sɔrɔ tulonkɛ la mɔgɔw b'a fɔ mɔgɔw t'a jate o kɔfɛ fana premier ministre Abdoulaye Mayiga filɛ k'a fɔ ko a n'a bɛna ni sase kuyɛri la o fana kun na kɛ polémique ba ye mɔgɔw bolo ko sase bɛ se ka na kuyɛri la ko mɔgɔw b'u ka gɛlɛya ni fɛn na k'e b'a fɔ sase bɛna kuyɛri la o kuma na kɔsa fana na o don ko ɲɔgɔn ye n'an ka ministre des affaires étrangères Abdoulaye Mayiga ale fana tora a bɛna fɔ Modibo Keita olu ye ni pana ta ale yɛrɛ bolo sisan maaw olu minnu filɛ fanga na hakili ni fanga tafa ni olu bɛ jouer politique dɔ cogo min o waati o dɔnniya kun tɛ Modibo Keita n ye kuma faamu cogo min ale ka kuma kɛra n'a fɔ a b'a expliquer ten de Mali dun bolo maaw bɛ waso ni Modibo Keita de ko de ye indépendance ta ka di Mali ma a n'a ka dɔnni ntanya walima ani a ka faamu olu bolo olu bɛ ka faamu kana cogo min hali n'a sɔrɔ olu a ka faamu ma se o mana ko de ye indépendance di Mali ma o de ye littéraire Mali ye o mana ko nin kuma sugu Abdoulaye Diop man k'o kuma fɔ kunnafoni dɔ yɛrɛ bolo k'a bɔra ka yafa deli wala parce que olu yɛrɛ bolo olu bɛ ka faamu cogo min olu ka ni diɲɛ ta fanw fɔlɔ minnu ye indépendance ta kuma bɛ min jira a na kɛ o faamuyaba kun t'o la a na kɛ Abdoulaye Mayiga a tɔgɔ yɛrɛ Abdoulaye Diop ka fɔ la komi diɲɛ bɛ ka taa cogo min a n'a bɛ ka taa ni jouer politique minnu ye olu minnu mɛnna kɔnɔ olu bɛ se ka fɛn caman faamu ka sɔrɔ minnu yɛrɛ ye indépendance ta n'a k'a ka kuma ta fan kun b'o kan mais ni ko maa min kɔni na ko la o mana kɛ cogo o cogo de fɔlɔ ko na wala dɔnnibɔ yɛrɛ b'o fɔ wala o mana e mana dɔn cogo o cogo a ta nin da a se ka bɔ yen dɛ kira m'o de fɔ wa ko maaw k'ale ka sahaba ninnu to a ye olu de tugura ale la a ka kala waati min olu de y'ale dɛmɛ a ka kala waati min ko hali n'an do Uhudu kulu ɲɔgɔn sanu de nafagati k'a di Ala ma sahabaw ka bolongɔnden kelen valeur olu ka bolongɔnden kelen ko an ka sanu kulu tɛ sɔn ma ka d'a kan mun na olu de y'a waati fɔlɔ maaw ye wala olu de y'a waati fɔlɔ maaw ye wala o kuma na fana kɔlɔlɔ ni Abdoulaye Diop sɔrɔ wala o mana ko bi ten o mana ko fana tɛ ko diɲɛ yɛrɛ histoire b'o la ɲɔgɔn dɔw delila ka kɛ yɛrɛ wala i b'a sɔrɔ ɲɛmaa dɔw yɛrɛ bolo mikoro sara hali kɔsa in na ɲɔgɔnya min kɛra Egypte n'o ye Israël ni nin ka fɛn na Indonésie président kun bɛ yen ale k'a fɔ Donald Trump ye k'i bɛ se ka ni den bila contact la a den min b'a ka logement social ko fɛn kunna olu yɛrɛ bolo mikoro tɛ ja bɛɛ tulo bɛ kuma na u bolo mikoro fa wala i ka société ɲɛmɔgɔ Donald Trump den kɔnɔ k'i bɛ se ka n'a bila contact la Donald Trump ko ni ko tɛ n bɛna f'a ye a b'i wele quoi n bɛna f'a ye a bɛ nin wele marché tɛ mɔgɔw bolo k'u bolo mikoro falen don bɛɛ y'a mɛn minnu bɛ sali la fɛnw mikoro ma ɲi dɛ Ala k'an kisi a kɔlɔlɔ ma wala o minnu ye ko kɔfɛ fana ko min ye hali ɲɔgɔn lajɛrɛ min kɛra pɛkɛ n'o kɛra irisi y'u ka cérémonie ba min kɛ irisi jamana ɲɛmaa ni sini fana ta tun bɛ tilekɔrɔ jukɔrɔ kuma na ja caméra installé don o bɛ ka kuma olu yɛrɛ bɛ k'a jira ko hadamaden pièce bɛ se ka falen ko hadamaden pièce bɛ se ka falen ko b'a to mɔgɔ dɔ k'i bɛ si sɔrɔ ko Poutine yɛrɛ o bɛ ka kuma n'ale kumana a ka min b'a ka kuma yɛlɛma bayɛlɛmalikɛla o bɛ k'a fɔ Poutine ka kuma na ko hadamaden pièce dɔ bɛ se ka falen ko b'a to sijanw bɛ sɔrɔ k'i b'a to k'i bɛ kɛ i n'a fɔ denmisɛnnin ko yɛrɛ bɛ baara la ko dɔw yɛrɛ la k'i bɛ se ka dumɛ yɛrɛ Poutine k'i bɛ se ka dumɛ yɛrɛ o kɔrɔ i bɛ to dɛmu kɛ min o kuma kɔnɔ o tɛ saba yɛrɛ
ebi taa koyi wala fura tɛ maa si bolo Putin tora ko o kuma kɔni fɔ o kuma na ko min ye Sino ka président ale fana bɔra ko dɔnnibaa dɔw yɛrɛ bɛ k'a jira k'a fɔ hadamaden bɛ se ka balo fo san 150 ko nin sɛkili ninnu yɛrɛ kɔnɔ ko dɔnnibaa dɔw bɛ k'a jira ko mɔgɔ bɛ se ka si sɔrɔ fo san 150 k'olu fana kuma o dogo nin kuma na ja mikoro dayɛlɛlen don o kumaw fana bɛ ka taa fan caman o n'a ɲɔgɔn caman wala o n'a ɲɔgɔn caman ko hari Obama ka waati Nicolas Sarkozy ni Obama k'olu fana tun bɛ cɛ kan Benjamin Netanyahu ko Nicolas Sarkozy ala ko Netanyahu man ɲi ko maa ɲuman tɛ ko Obama b'a la ko ne kɔni bɛ baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ wala ne kɔni ka relation ka fisa dɔɔni jɛ olu fana b'o kuma na o kɔfɛ hali n'a sɔrɔ Sarkozy bɔra ka yafa deli kɛ ka d'a ka fɛn kumaw don o kuma na ala k'an kisi mikoro ni fɛn kɔlɔlɔ ma a ma nɔgɔn dɛ mais a ka ɲi dɔw da ka tɛmɛ dɔw kan wala surtout ɲɛmaabaw sinon journalistes bɛ tile ka fili n'anw filila an b'a fɔ an kun filila e ka baara e b'a la mais minnu yɛrɛ bɛ jama kunna u bɛ bɛɛ kunna olu ka erreur don ka d'a kan a bɛ kɛ koba ye ka d'a kan e bɛ jamana de représenter e bɛ jɔyɔrɔba dɔ de la ni kuma dɔ bɔra e da i y'a ɲɛsin minnu ma olu dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko f'i ka bɔ ka yafa deli a ko la maa mana k'a cogo cogo ala k'an bɛɛ kisi ala k'an bɛɛ tanga hali bi sa an bɛ ala de deli wada ɲuman ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Irankaw k'u ye kaso kɛ faransɛ 2 kan k'olu yera espiɔnya la o kɔrɔ jamana segerew di jamana wɛrɛ ma k'u kɔni bɛna kaso kɛ wa u n'a fɔ farala jugu kan ka Iran kɛlɛ o kumana k'o ta bɛna kɛ kaso ye ni fagali ma b'o la fɔlɔ kɔni maa ti ɲɛ dɔn a la o kumana k'o kɔni bɛ tan hali bi sa an bɛ ala de deli wada ɲuman ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen nin waati in na hali bi maa min kumana Israel yɛrɛ gouvernement tɔgɔ la ko su 21 halisa k'olu bi Hamasi maaw bolo wala u bɛ k'a ɲini ko Hamasi k'a ka kalayidu dafa Hamasi ninnu y'a jira ko so binna su ninnu bɛɛ sɔrɔ man nɔgɔn o kumana soko kɛlɛ de filɛ wuli tuguni wala Gaza kɔnɔ ala kana wuli ala ka a dan ka maaw niw kisi sinon ko kɛra Gaza ka dɔw k'olu ye kaso min kɛ minnu bilala kɔsa in na a dɔw k'olu ye tile 100 u dalen u ɲɛ sirilen u tɔn kan u ɲɛ sirilen k'u tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na o maa ka dɔw la min galaka kolo dɔ ma kari i bolo kolo dɔ walima i galaka kolo dɔ wa ko yahudaw tun b'u da u kan ka taama n'u ye 24 heures kɔnɔ ɲɛgɛn t'a siɲɛ 1 dumuni ko hakɛ t'o la o tɛ ɲɛfɔ k'olu tɛ se ka kaso in gɛlɛya fɔ ka s'a dan na wallahi k'u tɛ se u tɛ se e m'a ye dɔw ye kuyɛri kɛ ka dingɛ se ka bɔ yan o maa dɔ y'a interviewé wala o y'a interviewé quoi wala ko est-ce que ale jigi kuma la a bɛ bɔ bilen a ko kaso ɲɛmaa delila ka Abu Boyida ka kumakan dɔ kɛ ka d'a kan ko Israel yɛrɛ maa caman bɛ yen u dalen bɛ ninnu ka kumakan na ka tɛmɛ u yɛrɛ ka maa ninnu kan ka d'a kan ko n'u ye min fɔ u b'a kɛ Gazaka ninnu ɲɛmaa ninnu ko min ko b'a kɛ sinon ko kaso la tile 100 a dɔ bɛ yen k'u ɲɛ sirilen don u bɛ dɔw tɔn ka kɔrɔ u b'u wuli dumuni dɔɔni 24 heures kɔnɔ ɲɛgɛn taa ko 1 galaka kolo tɛgɛ kɔrɔ a dɔw yɛrɛ bɛ u kɛra fatɔ ye wala a dɔw yɛrɛ kɛra fatɔ ye wala a dɔw yɛrɛ bɔra u hakili la tellement que u maltraitera ka d'a kan yahudaw bolo ninnu man ka balo quoi Fɛlɛsɛn ninnu ni balo man kan u yɛrɛ ka ɲɛmaa dɔw ko baganw don u ye Fɛlɛsɛnw kɛ ko baganw wala k'u kan ka faga de u ni balo man kan olu de ka balo ka ɲi nin gɛlɛya bɛɛ bɛ u tɛ kuma Gaza denmisɛnnin maa minnu sara maa minnu sen tigɛra Israel kunnafoni foyi t'a fɔ u b'a kɛ n'a fɔ foyi ma kɛ ka sɔrɔ dɔlɔmu maaw yɛrɛ y'a jira muso fagali denmisɛnninw fagali kɛlɛ la a man ka kɛ mais Israel kunnafoni foyi da tɛ s'a ma ten o mana ko kɔni bɛ taa hali bi sa an bɛ ala de deli wada ɲuman ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen awa ko Pakistan fana wulila ko Kabul yɛrɛ n'o ye Afghanistan faaba yɛrɛ ko Pakistan bɛ k'a suru ye ka jigin ala kulo diɲɛ kɔnɔ a kalayara sa dɛ Pakistan fana a na kɛ tile 2 bɛ a bɛ ka muɲu sinon Inde fana bɛ Pakistan dɔn n t'a ni Taliban kɔni t'a ɲɛ dɔn sinon Inde fana bɛ Pakistan dɔn
ko paysan fana ma ta kɛ frontière de fo capitale talibon cɛla Kabul ko paysan fana bɛ ka a suuru ye sisan wala k'a fana bɛ ka bomu jigi ye capitale yɛrɛ cɛmancɛ yɛrɛ la nin waati yɛrɛ kɔni na ko explosion mankanbaw de bɛ ka bɔ bomu cikanw o mankanbaw k'o de kɔni bɛ ka bɔ fan bɛɛ capitale yɛrɛ kɔnɔ nin waati in na hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen awa ko Afghanistan ɲɛmaa dɔw bɔra k'a jira gouvernement ɲɛmaa dɔw ko maa dɔw sara maa dɔw jogina population kɛlɛ in foyi damani m'o de fɔ waati bɛɛ kɛlɛ foyi damani population ala marifatigi fila kɛlɛ a foyi damani population ka d'a kan victime bi caya olu la kosɛbɛ marifatigi dama yɛrɛ bɛ siran ɲɔgɔn ye min b'e bolo e b'a dɔn a bɛ ne bolo an bɛ ɲɔgɔn kɛ sisigi dɔɔnin mais e bɛ taa yɔrɔ min e b'a dɔn a t'olu bolo k'a bila ka jigin ko civil caman sanna dɔw sanna na ka d'a kan bomu taara bɛn so dɔw ma wala o tuma na u ka dugu dɔ la yen o mana Afghanistan yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko maa sataw bɔra a la mais maa joli hakɛ don u ma ɲɛfɔli kɔni k'a la i n'a fɔ kunnafoni kɔni bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen awa ko min yɛrɛ ye Israɛlɛnw fana Gazaka minnu su b'u bolo walima Fɛlɛstinɛnw k'u fana ye su bi hakɛw waati tɛmɛnen yanni ka se nin waati na kun dela ka conteneur dɔ fa su la k'a di Gazakaw ma wallahi ko kɛra diɲɛ na k'u fana ye su bi hakɛw 30 do sɔrɔ 40 do 50 do 60 do o kɔni m'o hakɛ fɔ k'u fana di Croix-Rouge ma o fana bɛn'o di Fɛlɛstinikaw ma ka d'a kan Fɛlɛstini fana maa caman sara Yahudiyaw bolo u ye caman maltraité kaso la caman olu ye diɲɛ to wala caman olu ye diɲɛ to hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Putin kɔni fana y'a jira k'olu ni Siri ka kuma ɲɔgɔnya ko jaabi ɲuman bɛ sɔrɔ a la wa ko ɲɔgɔn dɛmɛ Rusi ni Siri cɛ k'o bɛ na ni résultat ɲuman caman ye k'u kɔni bɛn'u ka baaraw wuli commission bɛna wuli baaraw la Siri yɛrɛ ale yɛrɛ ni Rusi cɛ o ka jɛ ka baaraw bɛ kɛ lahalaya minnu na i n'a fɔ kunnafoni bɛ k'a di cogo min Siri président kura kɔni ale y'a jira ko Siri bɛna kɛ Siri kura de diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ wala o tuma na ko teriyaba fana b'olu ni Rusiw cɛ olu fana kɔni b'o o diplomasi kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Gazakaw kɔni u ye yirali kɛ ko dugujɛ fura dama 24 heures tɛmɛnen ninnu na ko maa 25 de su sera dɔgɔtɔrɔso la ani maa 35 olu jogina 24 heures tɛmɛnen na o yɛrɛ y'a jira ko maa 70,000 ɲɔgɔn dɔɔni k'a jɛ u sera k'o su de jate kɛlɛ in na maa minnu sara Gaza ni Israel ka kɛlɛ in na maa 170,000 ni kɔ olu de jogina san 2 kɛlɛ in kɔnɔ u fila ni ɲɔgɔn cɛ hali bi Israel bɛ to k'a kɛ dɔɔni dɔɔni koloni mi dansikɛ bi dɔn baro la waati tɛŋuna ka lamɛnnikɛlaw fo a kɛja Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a yɛrɛ a n'a nɔgɔdugu Ala k'an bɛn waati wɛrɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abina kɔni den jarida ni sɛbɛ ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ɲami a bɛ i n'a fɔ u tɛ kura de sigira na ne ko olu dogolen jumɛn de bɛ e bolo te la an jɛnɛ kalama ayi gundo ko tɛ ne bɛ te wele 2 dɔrɔn de wuli n'o ye te Alkawusara ani te Mashala ye walasa ka galon kɛɲɛ ni farifoni kɛrɛnkɛrɛn farikolo la san ni waati i ka kan nin fɛn ɲɛna wa bi ta kɔ bi ta ɲɛ ne tɛna den wɛrɛ si san bilen ni te Alkawusara walima te Mashala tɛ nka ni maa min mago bɛ nin te ninnu caman santa la ka yan o bɛ kɛ cogo di o de ka nɔgɔn n'a bɛɛ lajɛlen ye ka ye suguba la Zakariya Jalo bɛ yen nɔ ale ka nɛgɛjuru sira ye 79 40 26 36 walima 78 30 14 57 ka ye suguba kelen o kɔnɔna la Ilyas So bɛ yen nɔ ale ka nɛgɛjuru sira 72 46 93 72 wali kelen 76 45 45 88 tiɲɛna aw y'a fɔ cogo min dɛ te Alkawusara ni te Mashala te ɲumanbaw wa te ninnu ka di kana ɲinɛ dɛ
te alkawsara ni te mashallah kulu te alkawsara ani te mashallah abina foni ko garam kibiya ani hadi lafiya shukran ya rabbi shukran Badulu susundu ni kutela o klipo baliai siso apatu sauda kana bato ni bato sema ni ya opera jile jile ka sababu ka tukisha timani sabatla kala ka makana na bisika dunia bana bala jile fraka fana kala sa bana ode apatu sauda ukole ko fa kuchoko fradela ani frafuna ka bana ko bala jile la ina so France Amerique Gabon Congo Senegal Côte d'Ivoire Angola Togo Gambie fraka se ala fada ko mako mamo ka bala bana le bataille en fait il y a des choses de casse que la fait au moment de ko au jabto la au rama walma ni on que c'est le mot kalafia sur du mana be mamuna fota se fu ni jabati ko mara sai fota se tension banama amadu ni jumbe na adama de na fasadi bara zero ko fa au ni ko au suma ba ta tura su wujun ke na ni kiskuni ni wala sa ko se lafiya wa umada ma fami di adbajo chamande ubulu ni azanna mangaramune kafra dinu na mangaramune ma sota se di an habatu salba era ngaramune ma ambal mo musala kai wa amuni de be sarulu wati bradile ka ba fa au far ko ka tunu wala au kasaraki si so abatu salba o kana ka munu tunu ka ni la au ka ma munu tunu min be ma ta min shi tunu bradile fa se dulu na juro ma dulu au far ko min ka mu ya wati ko la fe la sima tunu ambatu ay wuli au ka si so abatu salba tu segera kai le la so hotel ka so krafe norma aku wala uqami la Jerusalem 73 52 85 46 lima sekolah soal bisa Congo 99 22 57 89 si sogo apa tu sauda ikra kuna ada madau jiye bismillah Pedir sengri pedir ni toye kobar diye nika babar diye ni daya Ibrahim Dukurega walasa kake uka representant ye pedir sengri kalite ba jere baso Ibrahim Dukure fi kaiya nibe tarike auka sukona pedir kase auka kira pedir ma loji eko loji max loji Andri, Pandex, Nisa, Soyatex, ini blok fo atase ekora soya bema ani anyona chama ni bela jere etulimbi na mobe pedir sengri la agufra alidaida ni bela jere baso Ibrahim Dukure fi aywa au kana sigibe aye Ibrahim Dukure kan de jumo Congo 76 16 16 09 wama ayuni kaukunda Ibrahim Dukure ka mazenga mufanye kaisubala kanyeshi duan bimima pedir sengri kasubologe sengri Pour agence de Navajiro, Kanishi Elsiamo Pilotrona, Amuna Kanukata Hindina, Wama Umrala, Kairana Kafo, Navaji Kambekalaben, Baladola Sabatita Omakono, Akatubasalam Kama, Ulasa, Amuna Kanukata Hindila, Abani Alfa Kawulijama, Katatubasabe, Sabukataka, Munatabasabe Minacho, Kabete Samukala Kipusawa and Kiranatama, Amuna Kanukata Hindila, Samba Flamuba and Warakonana, Ayawilijama, Akatubasabe, Dana voyage fait. On a donné à quoi c'est un groupe, mais il est délégué. Dana voyage quoi à Brahirana, aucun ne can la peine de les sabati. Un combattant de ce que l'on a en Tugamana, Nicaragua, Djeli, Yazaka, Fuka, Donakari, notre bête à Oka, Monument Toko Kenya, au hôtel Tavarana Bonata, Kasika Baton, Oma, Maka Anima Konana, Kaila Kafo, Maka Laharmaro, Anima Laharmaro, Dana voyage Botani, Pala de la Ola, Wakaila Kafo. Kalau tena voyage ka convaincre le bon kata umrala kalau ulasa amana fuga tena voyage ka umra ko falena ayo tona akakunda tena voyage ka balaka afuni tangu dedem sobala kanishi koroma ka auto osigala ka konfirm pele dirisro kapsila wali ke 20 22 24 25 20 22 24 26 20 23 38 38 76 26, 26, 26, 76, 28, 28, 28. Enfin, Kani Alamina, Amskamon Sigaouli, avec un de ça, 76, 37, 85, 78, 76, 37, 85, 78. Demain, Voji, Allah, et demain, fin.
لك والملك لا شريك لك. عليكم يقول صبر له سلام عليكم وعليكم السلام سلام عليكم تجلس ولا